Koromro nyamaya hakilla jaraba sekibi tama kan kuma be maya fana hakilla billa be ni hakili di aya fo watini sanga be ko na manyambi sugandili ke nga hakili to sugandi ke bawula ko be na sugandi ka danaya da ukan kai kado ka fo joro du uma nga edu fana ba fo tuguni ko ma damandi mala na ma je kuma o fana ka gele na amake baraysa agara barayde mati ma donna ma je kuma o ale donc be ka dana ma ko min fo sugandi li feve gara na nyana be gara dana ma kunda de jatu la ko ni ukajati jelu no yera ga dana ma ko dana ma kilon olu de tronike olu de sugandi li ke ba galabu kare o dana ma e jonyi ita do fo ko kake wallahi ko de fe o de law ba fo ko febe nyega ba ko ka fo adama de o yi hakli ko min fo gwakulu sababu turundo fo na kuma kanyi sigatola gwakulu kile be turu ko ma ya sigile haklika flana ko ma ya fa be gashi sabana ko dante jena sabali ko wallahi laka sabali dama ni to sigo gwakulu ka tibo fiyo atibo sanogo marhaba tribe marhaba bangoni ngoga kene basi tula daga wuli de Nostradamus toro sitala basi fuitu baraka alaye ubego ko kifu araba ira neni ela ana laje baw na lame baw mana ma fu kiki bismillah kumana kuma mi ni ka do ambe octobre kalula akila biere kakanga ke ale ikado akile durubi ambe kile durula ambe ikado mawludu kalu fanana kalu belebele kalu baraka ma bado ango alsilame dine ikado amaw beledele farafina ni farajela lame ba beledele ufu kwa kumawla wati utikele jetuma utikele yebiguma utikele ambe wati mna ko sisa ambe duguje koni obe wati bobi kormo ka fi kiki bismillah ne ka Crawford di ma ba amini demsenu ni signanta beledele alhamdulillah bashi tula ambe ala tanu ambe ala barikada jabaru musafa na veveke o de tanu fenye tumadola ubavu ko ka manyima ko ira la ka kunte sabu afarala ale de o kadara ko na ambe masaba intanu ka barikada ni ka wale nyuman don ka foko bangoni ka ubaw fu mi yi ka ro komini e ma bebe aw fu ka fulike kanu ba jama kuluye ka be ka fu ye ku ni nyanguma yere nyumana ka benu sigero chugo yawi o ka sabu ke fe mi ni anye kenensi koroto ni bileke de billaje faso ko na ni faso koka amba fu ku bismillah aw ni olubi faranyonga ka masaba in barikada ka wale nyuman don ka rasulu tanu ka barikada ni ga wale nyuman don ne mani kisi ba mala ko jide aka amma sa ulu sarade tambulo on se folini tanu ni barikada ye kalaban ka do daw ka alibi ala ko bulo kan siuje ankoro ka bana koro bashi ka jidi ke lafiya ula ko iri kanu soro min bu toro munum bi cieso bada dali ala ka no yolu nanga bamba to bela jelenye ka kanu ba jama ku ka bismillah o minyi ka dolla se ko nyuma be do ke ala ko no ya onye sabu kuma e fly dafa kuma be dafara kuma be ala kana dafara kuma do anda nan dafa kuma do nanda min be faso joni adama de dambe o nyuma sinzini ko fo ambo serite bugay o kadra kono o funa bese aw ma chugo mina suya ko la tigire daga sujuru tigo ka chesirido ala ko la sen no ya Allahumma ka ikado kulo nyegele joko nyuma ne nyamada ko nyuma no ya kanu ba jama kuluye ko bismillah daga lebe o ka fo beledele salogo marhaba ma tribeta kara kuruga abi kara kuruga romoro ikado annoncer ka biboy niye ko pourquoi ne pas le dire muna atifo au recrutement des enseignants au niveau des écoles privées un vrai gâchis cheni reredu Koromro ikado mi ye dado kabarai ako abi sanchama mbo ambele jilembe ikado kafo asheria kafo anga kalanso no ye kenre kalanso ye obi poi sigidao bele jilela yuna anikado mi no bitalike hali dugu misan yerela la mi no bitalike kalanso nu fanana no ye kenre ye kalanso ye abi damne kabi maternelle la kateme ikado fo kata university la fo ka se secondaire ma obaira kafo dugu ma kalanso chamanje kalanso fo se ikado kafo sanve kalanso ma bele jile de bikani zigi singa ba yi kanto no bi dado kamara kufo ako kanga ni jatimne kono hali nasoro kuma chamana ado be ikado yamari 70 ubulu ikado dalu fuite ubulu wala sa ukani kalanzo nunzigi romro ko yere temene ko bui ko yala kalanzo ye munye kalanzo ye kalankara mo diye kalanzo ye kalanye domba jonjo ndiye wa kalanzo ye kado ka fo mamunu no lukanga sekata ni ka demso ko luka ikado ka fo latike labe ko olu de be jati kalankara mo ye wa ko
kuma ko kuve barate bele dilete akeba akadinye wa beta akeba ko ntogo sebele do mbise kan ntogo sebe wala bete ake hafo hali nyera ba chaba ko kalambe ko ma bi sega kalam ka yaro ka kudon nga ko kama wore kalam ko fana ya kalansi wore ni kuma kambe doni mine ko bi kanga ta nasoro anga jamana gouvernement kunu be kay kado jatimne ke kalanso nu udaile tugula udaile yorola udaile sebewna ku kana nyina mingo ude ya kalankara mo ta tugoyi ko kuma kambe sega minvo bi kalankara mo munu nolu kanga sega tanin kula ude kalankara mo munu nolu tara kalanzola kalankara mo so ko mako IFM institut de formation de maîtrise ko munu mbora ulu kono ulu de ka kanne ka ta ikado kalankara mo yala ulu reti baraso ambe doni mine ko bi nga ya fo tugumina o kuma na ko ikado ko bone ka shani ka bo ulu nyina sabu ko magateke ulu la ulu de ya bara kala kalaba ka ke adomba jonjoyi nga miye kalanso tiguyi ubita do no ko lu ko ni wele kanna fa bela dilila romangelo dadumaw ulu tani ku blay kado ka fo kayre kalanzo na ko bike ka taba ki ka taba ko kado kalangara mo sonu nga fo kayre kalanzo ku ka ikado kalangara mo ka diplôme bo khayirela ko ni ma kuna ja ibi kado ka fo sangi fale jukoro ko yela nga gouvernement ko kuma na ko jamana do ko kuni hake doyi hake mina manga ngapa mo kuna de sabu ko wele munye ko beba do ko demseni ko nga sininye sigi abi damne ikado ka fo kalanzo de la wa ikado ko mi primaire re no e kalan re damne yore o de nafaka bun kosobe koromro ikado ka fo kalan re ikado asinzinina na be duni mine ko bi ko bele jile de bita te ka tu blay ikado kalande nun kuna te pourvu que kalankara mo walma kalanzo tigi ukasa ka buruburu soro wa kasabiko ukajuguni diefebe wa afalamande bulu la ulu nyena ko kalanzo tawti kasabido mumbake soro mangele ni dadma munum bitata olubi kalo munasa olu fana ba do ka foko olu ka fijini akaduma awati la abana ode kuma bichaya o bisoro ka on kurunza on de masao fubi dege ka bla bolongo no jieka na toy Allahu akbar kayre kalanzo nunu ako kanga minen hakliye note re kale dama mi professeur ya law ka chande defu ere wa fo hali 4 mane munu meta ya fola ba do sigi mbezo ti fu la ngo beto to tire na mado olubita ku katake dodi midulu makalolo funa tefe vonga mami mbora IFM na utese ko video ba fo de mbendi de songo ingo wenga valeri olu songo ga chao ore la ulutita olu mogo be jari nyumadla olu munu songo ga chande olu de ake bawye olu de kan nafa bi se ande uma abana wani de kan noti gonflement ay no ko ni ti jorofio ay meme mizi nga ni abla niveau kola wa apoipoira fa brefe mashi be yake ne bonguru ne flajo sasa dobo taluganzela yafamu amisoro ganga kalanzuni daile Allahu wa we kalando ni dato dingen dala sa war misengola sa wallahi lokol garam go do ba fo kay ta fo suko sa tandandika sabu sege bala ale yena ko di tara do ko ndamanda do iba o fara fende muyele tibina njade professeur chaman ke kokali sigatola ku kwa ka so ku magri fenko wallahi wa ye doni venve sara demison kuna on no do de siglen vle kena ka la taka natala on no lu taw di do abarka wi yala sinimba aka mando wode ayo basi ko kuma dano ko jamana gouvernement ku hakito autorisation na aditugula ngo kofe école maître munu mitade ko sebe ukata sege ken kunna ba ubavu ko kala kalanteo awere ba fo fe mi ko fo pédagogie pédagogie fo ma were kala na doni de ka doina ife note itegi blada la tin tendrone ni ko lo gele ate bataki kala ate balaki kala de ala ga no ya ami nono marhaba bismillah ganyo masa ameni bela agliba ankanu bawla no ye kuma so la me bawe ka ke to belebele nyini ulu fe sana ni wati mafia ya membe sisa anse makote nga chesiru bisina o mi jabarani fule bawo ulu ko na damu ndaw nga kuma so fule la me bawo ya fa sigi kilamba sigi be ko sabu nanse do titoro wallahi titoro o kuma ni sana ina me kuna foni sebeta mi patrioti kado alebe la kana mbalia o kofo la kana mbalia o kuma ko na la ni ye jate mineke kalo min sarano setamru kalwe o konana la ikado anga ulo masi tabata ni fula ulu kone ikado ulu ntanyana alaka lahara sonsmawi ukaburu noro wabamanji ni maamuru tileu jatige wale keba tigila ma bi ulu mflani saba ulu tara shula ala kujigirobe jahannam amin ya Allah ala kujigirobe jahannam amin
septembre kalo kono ni kuna foni de soro la diripa fe no e ulo masiri tabaw ka kuna foni charin chagedda e yusu ibai ka fo ko mi yanga ulo masiri tabaw ye no fa mai ulo ko ni ka do ka fo jatike wale ke ba tigla ma bi ulo vla ani sabaw yo ulo bla shula ngulu ko bla goni fokoro fe mi septembre kalo temene ni kuna foni de boraka bi o kuma ko mi yanga ulo masiri tabaw ye ulo fana do tora ko ko mata ani fila bonyongo o juma timene minyi ka do nara gouverneur alega jamakulu kumbe nyan sense na kata kulu tara bi ka do jamfa do kono no esira danye ye o jamfa aka ja nara ni murujache dibai ka fo ko kera wati mina bingani ngelaw ye bingani ta ku segere minyi jage wale ke ba tigila mo ye ko chama blala shula ye de o kuma minyi ka do ma ko ni mato me ka do gouverneur alega jamakulu na ka sense jamala ko mama to ngaminen chieta o ko ne o chayara aka ja minyi ni kwesa ibai ka foko wati kilena minyi ka do ko mouvement pour le salut de la Zawad o MSI o te fama masuru ya jekulu yewa olu fana ye la silike no e communiquer ka jira ka foko mafa ani ka do ka fo la jaba digira sigida maula no e civil uye umami umabo no ye menaka gawe o kuma na mi u ka secrétaire général ale wele blaka jamakulu bela jile maku ka chesri barka bunya jatiye wale ke ba atigila mau ani jadi mau keleli kola ko sabu ka ko geme danteme o kuma na minyi ka do ulika joye ku tunye mi mbolo da ku ka do faraka femi jamakulu wele no ko plateforme du mouvement 14 juin d'Alger olu fana ye wele bla ka jamama ko keleche ka faranyonga o kuma ka faranyonga ke ka do ka jekulu mimbe no lu kungembe ka bara bolo da ko anti terrorisme no e jatiye wale ke ba atigila mau ka keleke ka ta ulu jugu yala ku ka faranyonga jona sigida mau anu bolo la hero bisega lakana soro tugo mina o kle mi araba do kle septembre ko kle mo ani sieki o konna la sai bai ka fo ko minye jekulu mimbe ko cadre stratégique ale fara ye agira ka fo ko bingani tara ku ka kelece ka mau jose segere no ye amar saraka de ani ka do ko inda haka ko ka do obe gawo marabulo konna la go bingani min taraka nyesu makasi yoro mara aywa ko fama ko semba Allah fana aywa uluka kuma kangero yi ngomi nye ko nunu ye kuluka mani mato ko ngako minen chienta ko fana barka boyana haka ja o jala kilimi taraka fama segere ayi dirpa mato ko ko no wulu masiri taba ko kuna funcherin siraye ubora ka jabi di annoguni fe minye dirpa manye mai aya jira ko fama makore kede ko bingani ngela minun tara bi fama ka fama ya tajurude sarawulula ko torete o ko utusi ko bulo flada singao dangarla na dangarula wala bulla kan bogo kono kele do ulula ko doro ne do ko be ka kuma min fo ko te chen o kuma ko minye o wati kabise tamagolo koni o nyongirila o konna la iba e ka fo ko ulika jo ku barka do yara doni akire ngelo ku bisena ati na fo kalo to temeneu ako bingene ngelo ka ulika jo ku barka boyana ku na septamuru kana sewi ni biwati ma ku sena sumayara ko do fe ka sabu ke munye ulika jo munu mbekene kai no haka ja ndene temene minye ka do dirpa manyema e no ko kuna foni manyema e ale ka do la siluke ka foko mona jatike wale ke batigila mau o biwolo flani saba de fara ni mamu ngo ko yuga mayo kuma luwe bingari ngala o saba de biwolo flani saba de fara wa ko ga klaka make ni biduru ko luteke ku kuye olu be bolola foka jagodo ala tubarikala fadembisa si jo tamani ale ga kuna foni sira ni anya bolo patriote kono ka bidon bolido kromro ambi do ke ali be anga famo ye laba ku kokoroma do wallahi wala sa u fanga ka se ala ka pasigila nati anka jamana kono ala kanu to jamfala amin ya ala ka se baya ku tai ka kuna wolo ka jamana na yere adire ma koronya le utai ka kuna wolo di jamana yere wolo deuma ni ala ka je kromo ikado ka fo MGTR de renouveau ale kuma mbe ako anga tai ikado ka fo conseil national de transition ikado jabala la o mi no bi talken de nentemeni o kuma bi fo mi ma ko rentrée parlementaire mois d'octobre 2022 aka sigira singa ba uye Seydou Jaraye ako ko mi metalike sente manyema ni ube ikado ka fo honorable colonel Maliki Diaw ni kale kufo o kuma ka ko ni krofo ni ka ata ni ka ikado mamunu ni ulu ye dunambawi ka bo Guinée Conakry hakilla jigina ulu ka sente manyema dans sa kruma o kale ni ikado ka fo délégation banana munu no lu bismillah kira wasabai o kira ni sonja bay ye ikado ka fo colonel Maliki Diaw ale
y'a yira k'a fɔ nin bɛ a sɛbɛntiya ni ka jɛya k'a fɔ min ni kɔrɔfɔkan min bi fɔ k'a fɔ vogo fila farikolo kelen Guinée ani Mali ko nin bɛɛ lajɛlen b'o siraw ni k'o lajɛya nin kɛra i k'a dɔn k'a fɔ sigiba senfɛ sigi min n'a kɛra i k'a dɔn kalo yɛrɛ a tile 3 n'a bi octobre kalo ni k'o kofɔ Badiri b'a y'i kanto k'a fɔ rentrée parlementaire mois d'octobre o kuma n'u u bi tali kɛ u ka session budgétaire dayɛlɛli senfɛ o kɔrɔfɔw kɔni k'o kumana a madara ɲɔgɔn na waati min na laada la a b'i k'a dɔn CNT ale ka laada la u bi jama lajɛrɛ o jama lajɛrɛ kɛ u b'a ɲini jama fɛ ko u ka jɛ ni ka i k'a dɔn o kumana taasibila kɛ ka ɲɛsin malidenw ma minnu n'olu ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ye minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ civiliw ye minnu ni tora an ka jamana kunkanko la u bi dugawu don kɛ u ye waati ni sanga bɛɛ lajɛlen Badiri b'a ko pan ma kɛ o laada in a kunna i k'a dɔn ko a lajɛyɛra o min ye kɔrɔfɔ ye a dilen ko hakililajiginna CNT maa ɲɛmaa min n'o ye Laginɛ ka ta ye ko ale ye i k'a dɔn wasaba sɔrɔ ni ka nisɔndiyaba kumaw k'olu fana sigi sen kan ka laban ka danaya ni k'o sinsin ani ka Mali ka bonyamasegin ka u lasegin Mali ma i k'a dɔn k'a fɔ min ye u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔ la n'o bi colonel Mahamadu Dumbuya ni k'o kofɔ Badiri b'a ko min bɛ tali kɛ nin kɛnɛ in kan colonel honorable Maliki Jaw k'ale fana ye kɔrɔfɔ ne k'a ta a yɛrɛ k'a fɔ duwakun damadɔ dɔrɔn i k'a dɔn min n'o ye sigi ka fɔ baw ye n'o bi tali kɛ duwakun min sugandira walasa k'o kɛ bɛn ni keleya dɔgɔkun ye o k'o laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye jamanaden bi yɔrɔ o yɔrɔ k'an bɛ donni minɛ ko bi k'o kuma ko tunkuru bɛ maa o maa ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka jɛ ka yafa ɲɔgɔn ma k'o de ye jamana marabaw n'o ka i k'a dɔn k'a fɔ hakilina ye o de y'u ka hamina ye nka Badiri b'a y'i kanto k'a fɔ min bi tali kɛ a ka kumamugu kɔnɔ k'a ma pan fɛn min kunna o de ye k'a fɔ min ye Konowari maa minnu n'olu kɔni tɛgɛ tara yan u ye kalo tɛmɛnen a tile 10 san 2000 ani mercenaires ninnu ko i k'a dɔn k'a fɔ honorable Maliki Jaw k'a dama pan a kunna a ko nin wale min n'a filɛ maa minnu n'olu tɛgɛ tara n'o bi tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw la n'olu kɔni kun ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye o ye ka basigibaliya k'o lanati anw ka jamana kɔnɔ u k'a ma ko mercenaires maa 49 minnu ni tɛgɛ kɛra u la juillet kalo tɛmɛnen i k'a dɔn k'a ye kɔrɔfɔ ni ka a taa ni ka segin kɛ a kan a ko nin ko in k'a ka lajɛ hakili la k'a sababu kɛ mun ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kunkanko kibaruya sabu k'o ma se diɲɛ lawuli i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ la min jɛlen don dalilu minnu n'olu bɛ bi o kumana olu bɛɛ lajɛlen faralen kɔ ɲɔgɔn kan wa anw ka jamana marabaw olu sɔnna k'u tɛgɛ bɔ muso 3 min bɛ a k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu na n'o ye maaw ye minnu n'olu kun n'an bɛ kumana basigibaliya o ɲinini kama an ka jamana kɔnɔ k'olu labilala min filɛ olu ka totobilaw ko muso 3 min labilala k'o labilala hadamadenya ni hɔrɔnya de kɔnɔna na musow ka ko ka bɔ an bolo an bɛ musow bonya an balakaw wallahi Badiri b'a y'i kanto Maliki Jaw i k'a dɔn k'a y'i sinsin o kan olu labilala septembre kalo tile 3 hadamadenya maaya ɲɔgɔnya ani sinjiya ani gasi i k'a dɔn o de hukumu kɔnɔ o kumana ko ka bɛn ni o ye min bɛ tali kɛ colonel Maliki Jaw la k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka MINUSMA fana i k'a dɔn olu ko u ka kɔrɔfɔw an'u ka kɛtaw k'o daŋɛnɛmaya ni k'o lajɛya o ka jɛya n'o tɛ u bɛ taa n'u ma ɲɛ a jɛya ma u bɛ taa an tɛ namimaya la bilen koyi ɲɛda filatigiya tɛ ɲɛ an ka jamana in na bilen ni cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ an b'i ɲɛda kɛ kelen walama tɛ kulu kan baasi tɛ kɔrɔ k'u ka i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ kɛ sababu ye MINUSMA ka baara kɛtaw o ka daŋɛnɛmaya o ka jɛya wa k'a bɛ wele min lase u ma o de ye k'a fɔ MINUSMA ni anw ka wolomasiri tabaw n'o bɛ tali kɛ anw ka i k'a dɔn k'a fɔ lakanakɛbaw la k'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jɔnni bɛ na jɔnni bɛ taa diyagoya la Mali ɲɛmaaw olu ka kan ka bɔ kalama wa Mali wolomasiri tabaw olu kan ka bɔ kalama kɔndɛma a bɛ se k'a faamu cogo di i k'a dɔn ko kuluden walima cidenw b'aw ka jamana kɔnɔ u bɛ na kuma min man'u ja u bɛ na waati man'u sigi o kumana o bi min filɛ nin ye ko Maliki Jaw y'a ɲini k'a fɔ MINUSMA k'u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan u ni anw ka i k'a dɔn lakanabaw dɛ u ka i k'a dɔn kɔrɔfɔw ni ka u kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ka jɛ ka baara ni k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Badiri b'a y'i kanto k'a fɔ nin kɛnɛ kan o kuma ko maa caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu y'u ka wasa yira nka min hakililajiginna nin ko in ko o kumana session min n'a dayɛlɛ filɛ k'a bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ session in bɛna boli min n'o ye jamana yɛrɛ taabolo ani fɛɛrɛ kura minnu kan ka sigi sen kan ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna baara ni waati kofɔlen ninnu na wa ko dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya o b'i k'a dɔn ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔnkɛ ma n'o bɛ i k'a dɔn colonel Asimi Goita kofɔ k'a sabu kɛ mun ye ko n'a sɔrɔ général Amadou Toumani Touré k'o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ soldat de la démocratie ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn colonel Asimi Goita la ko o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ soldat de la renaissance du Mali
ani soldat de la libération d'Afrique. Si le président Amadou Toumani Touré, fait à son âme, était le soldat de la démocratie au Mali, son cadet se trouve être le soldat de la renaissance du Mali. Allah Akbar. Lega sedo ntori tege do atete guje Amadou ambode jo Amadou ikado ko alekra jemu fanga o kumana o la tutke baye o la kodo ni ka dnyeki wasaye o kono sambe doni mine ko bi adwa ke ikado no bi talike kolonel Asimi Goitala abi jeya fio ka ko o fana bi na ke soldat ni mina ikado kanabla ko di anga jamana ma ni kara ikado ka fo Maliki Jaw alika korofoyi fadriba ko ayi kanto ka fo ka demeni demenyoya anu ka kokorodo obita ka nyeshi kolonel Abdel Maigama wati mina tara jamana kungango kibara jamana diunga haminu ka joro nika to fie dnye deka ke ikado shereye ula ko dasogo niko Maliki Jaw ako kaka kuma mugu kono uka bunyani deme ikado ka fo obe gouvernement ikado kollela Abdel Maiga ale ka don ka fo ko mimi talika ka wale kelena jamana diumbe uyere yo ukono na ko munu mu yere yo kono kibaye ka fo ko ikoni ye kabako ye ko ye dabali banguye ko ka sabuke mu jamana deo be danga mina bi ode ye farafina bi se ga bod kado gele munu ngono wa onga jamana obe kado ka yira mahorya bara munu na kado ko tanye de be ala segin kote ala Maliki Jaw ale ka foyi akoko bi ka bi wele min bla dnyema na onga jamana uma ode ka fo anga ntefiri ko gele wo gele nye kele wo kele abe bi ta laba sigi ka fo de la wa tele gele be ta ikado ka fo sigi de bi ka laba ye ayi misali ata ko kuma nye kele folo ba munu ngira Première Guerre mondiale Deuxième Guerre mondiale, Sierra Leone, Kado Liberia, Rwanda, Congo, Kanimbele jile fleka labana muna, ude ka foko ka sigi ka kuma, ani kado ka sigi ben kelenka, ude ato ikado Maliki Jaw, kai kanto ka fosi, so minda lefle, ko dabali ni fere munu sigi senga, utina ke dowrede, jamana diunga hamina nuka hakila, bara indike kabla o minede kono, wa ikado ka foko wati de sele ni, saria munu nolu bina ta ufe, ubina ke jamana diunga ikado ka fosi, gida diung, uluka hakila nuka hamina jorona munun be ula o bi se ka ke kado ka fo joro ye munun ni fura bi soro la tuko ako ka bi wele min bla o de jamana deun hali bi o kuma na kesri mi ni o be jamana deun bolo ani benyoya munun no lanyi nendo anga nyere ye o mine konna na faranyo ngana ye indicateur de renouveau ana faranyo anka kuluwera olu ka boy ni Seydou Jara ale ka fasiri do foi ma fok mai na min te tienye gado ka fo mi kalo ye na isamba keleke ka giri tien so wada kele aba mine ka aba agwenga chomi ukmana ambe gado fe onvena nimbela jele ekono shuto moka ni gwangari kamfo ni buru ko chikamfo ye jamana joli bara ana kuma wani mingo ito sirata jamana de umbide obi sika to la fi anton shimbe gumba shi ble la tire to kono abani bana transition do wo pouvoir légal do wo institutionnel do amma go be mina jamana de ma go be mina bana na makete fi ko bi na jede o de dam na sade awodre e mai sidaw ka rencontre commencer ka to ka ke aéroport la wo bitake fo burna taw ulu dana aéroport la rion kere abda fo ke fo États-Unis c'est ça farafina bangu ire desera awo anga dugu ko desera sidaw la bita fo yeve o jamana venve madane fle ni ko balaw ni kasara u fenve so abe kamisa de ni l'américain no isitane belebele wala l'américain de isitane barabawi kamisa de muso kunigi bali de olu no fete isitane de nu ulu de je beta tienta no ka be halaki ma ko ka be benyi u be do au check au fara sabu luka here de wala u be balo de la no tigara doro aywa ugala tige binyami de anyami ne retu bulo ka ba anyami na ka ba alaka dauku ka achiude kongo yode dokara jenyamina ta ala rede duna kelela sisa ala kele ni makele te kelenye janyo masa ye ni katel blande bata ne ata ikaro ka fo minye ta yawe ko mado kisira toroma ta yaw ikaro ka fo ko nyinti ka mama sina sori Ibrahima Traoré ale fere tono manyema ko fer Mali ko ikado kwa awo ku ya progoto gaje ko akisira ta yaw made angora ke wa ko tentative d'enlèvement Bamako kuma ala ka kishi para gelera ala ka kishi ke koni la zeli ego malaba siro to ga yela maga chayo la ai ba ke cheta jomala de sada bi zen nunga siro go muje to mi ani kasoro ma shiti siro do awo ani Palestine je do siro Yasser Arafat ibul de farda ali temesra kele karsa temesra kele ni etma akana so amak mabele awo la dige ko de kacha nyuma manjantu
o malaga sori kisi bisu mana sori ka do ka kisira femi ka do kunungo la silu kera ka beni kunungo tarata do octobre ko len nani ba flani mugani flasa parti mimbe ko front pour l'émergence et pour l'émergence et le renouveau no kuma la souvent faire malier o kuma iba ka fo ko wiya jira ka fo ko ga manyema e ka kisira ta yau ma ko do wiya nyini ninga ta yau ka ta nai sori Ibrahima Traoré ka ire sigero o beni do so ngoma o kuma na tarata do mar e be tarata do ka e kalo nani no octobre kalo nye iba e ne ganye wolon flash ko da kene kene fe adola ko ni wale ni kera fait mi front pour l'émergence et le renouveau faire Mali e janyo masa iba ka fo ku be jamana de bela jile kuna funi jema ani Mali deun ko ka jira kulu ka manyema no e faire Mali manyema sori Ibrahima Traoré ka akishira ta yau mako ma do tara ka ta nyini pa ka so sugoningo ne ganye wolon flash ko da jona fe ka beni tarata do nye octobre kalo kile nani ba flani mugani flasa ina kunungo kora okuma ko minye la selu ye ku ya jira ka fuko ni manunu uyu sogolo katai ka do ni makufole fe udonga ngera munye ko olu ye 14e arrondissement barakela uye ko olu ye polosi uye waku unana ko fana ni 14e ga jande waku lunana ko ya sai ka do makufole min fleni ko sebe mbu bulo ko sebe mbu ya maria kana amine no e mandat damene katana e ka do tribunal la no e skida banani na tribunali communicati okuma na kuiba ka fo o wati ala de faralaka ayre kunti ala ya kuna jabu wallahi sekere ko ni wa sura ayre bora ayre kera kuna jabu ka ayre kunti o de kera kuna jaye ibaye ko wati akoy mige wati mi so Ibrahima Traoré ayre kunti ko de ya kuna ja awa ko ni la hala ka e ma bela jile kamanagwa uye sori ayre wele ka nyininga ko kuma ko mumbani 14e mche sori ko foi o kuma ko do fori ko ya ko 14e ko ku katani ye sori ye ne ga juru taka 14e manyema wele uyulu nyininga ulu ko kulu ka chide mata fento ulu ni sori che damakashi te sori ko kan ye wa ika do mamunu ntara ko anake ko police wero do kulu ka police te kale takli tala kale ma chi kata sori to ko fi sabu sori to ka ko ta le bulu gese frigira o wi vora o kuma na sori iba ika fo ayo prepare la ticket di asoma ma ana ika do aka fere to mauma ulu ye ika do la hala me wati mina o kuma na ye wele blanga jamana manye mauma kiri tigila mau fini tigila kau lagana tigiu ya ika fo ani jamana marabau ku ka fere ke ko niye bandi jugu do de munu fana donda vle ni anga maya konna la o kuma na mi ma mi nu unye kina ka ko ka ubuto ta yaw ni police ya to ku ka fere nyini ni manu na jona mi nye fer mali ga do ku ba nyini ka do jamana marabau fe o kuma na ukala je ka do guli ka joke mi nye story brema efo story brema akaso anaka dembaya ukakola silita kulu segere ko sabu ni ngo yinyi e farati wa mamunu shi do ushima don aiwa ikado ka fogo pulusi were kanga watike kanina ka dembaya kolosi yasa uka kisi ikado ni ma ngane jugutiki nun toroma okmana ko minyi ikado bandi nunye ani wakabon ko ni mama sina de banga sigigele yangulo ka jamana de ku ni da dingani dala ka soro kundala okmana ko minyi forum pour l'émergence et le renouveau du Mali no faire Mali ko okmana uba jira ka fo anga ikado service munu no lunye sino lakana ani ikado uliga joni segeluma kulu dalendu la wa buka galabu fana wado te ikado totola kuna kusego damayira ke kani mama sina nunu nyini ani munu ngake wale ni nyanga dugu anga jamana ukono ka fere ku la chugo mina ni nikati gele wale ni karaplia ani waga bonya damse ga sigala chugo mina ni parti ga kumaye ko kuma na ku hakli to luka fere to anyamala ani kado asoma ula yakwa dumya aga nobla ni anya boni ka ter kono ka bidon bol do jalo komro ambeje ni ka duo ke suri ani ka laba kan ku inse ba koro kon kosobe aka nyini o ka fere nyini ala tugula tumi ni ikado furabe soro ni nanyo ana wale jugu keba o sebe ko ka suri ga do de ba tigi ko apora ka ga tanu e be sugu ngangora ya ka suru kalo redu achiere la obe masiga ko chamana le masiga ko chamana bisigi du yanga ga boni febe yanga ka bu kosobe antida sukula anga ta jwala groupe commerce Abdoulaye Maiga amba fo ani kasika do kai anka torwa fana be amenya ambi numbela jele ko bela jele wali nyimando kan laje baw na lame baw ku fu mani sanga bela jele ka do ka barka da ka uye ka fo anzigi kuye wala so bisika wasa soro to
Oba o fɛn fɛn bɛ kɛ ka wasabaliya gɛlɛya ye aw t'an kanu. O tɛ anw kanu fɛ. An sema ko de to. An sema ko tɛ. O kumana an ka tɛmɛ ni kunnafoni. Parce que Kromoro i ka dɔn k'a fɔ indicateur de nouveau ne bɛ n bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ. Min bɛ tali kɛ indicateur la a kumanen bɛ. A ko journée d'assainissement ni o bɛ tali kɛ sifinaka dɔw la k'olu ye hakilina ɲuman sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na i k'a dɔn kinda dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ min ye bɛsɛya ani sanuya. Kromoro k'olu kuma o ni sanga bɛ u magoba bɛ o la. O de y'a to association des tailleurs et artisans de mode n'o fara ɲɔgɔn kan bɛ atam ko fɔ. Kromoro k'olu ye hakilina ta sibiri tɛmɛnen kalo tile 2 octobre kalo ne ka i k'a dɔn don dɔ ta k'u ka kinda k'i k'o kɔni lasanuya. O tɛ dɔwɛrɛ ye k'i min n'o bɛ sɔgɔrɔji ko fɔ Bamakɔ sigidaba 6nan kɔnɔ. Parce que i b'a ye kan to k'a fɔ ko laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye maa minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ nin kin ma. U bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ bɔnda sɔrɔ cogo min na cogo la cogo min ni u bɛ tali kɛ samiya an bɛ waati min na ko gɛlɛyabaw bɛ i k'a dɔn o kumana ani sigida ye a yɔrɔ dɔw la sabu a bɛ kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ jiw ani k'a dɔn k'a fɔ olu tɛmɛnen ko ka gɛlɛyaba don o la. Tayiru Male a ye kanto k'a fɔ fatiri kɔnɔ a ko nin hakilina ye ani nin k'a dɔn nin baaraba in n'o ye ka nin sifinaka ninnu bɔ ka caya ni ka taa nin waleya in ni k'a kɛ k'a tun bɛ k'a dɔn commune 6nan mairie yɛrɛ maa ɲɛmaa dɔ u ɲɛkɔrɔ n'o bɛ Mamadu Sisogo ale kofɔ ale min bɛ yen ni k'a dɔn k'a fɔ ale tun ye conseil communal ye o k'ale yɛrɛ tun ye i k'a dɔn k'a fɔ wasaba ye yira nin ko in na. Abdoulaye Jakite ale min ye association maa ye o k'o y'a yira k'a fɔ hakilina takun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye u ka sigida bɛ se ka k'a da tɔnɔ sɔrɔ u yɛrɛ la cogo min olu minnu ye sifinakaw ye olu minnu ye taa ni ka segin kɛbaw ye sigi kɔnɔna na k'olu bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min k'u ye baara in bila o minɛ de kɔnɔ jɛkulu yɛrɛ maa ɲɛma n'o bɛ Gédéon Kulubali ko fɔ Gédéon ko ale y'a yira k'a fɔ ko olu ka nin association n'o ye tailleur ye ani k'a dɔ bolola baarakɛla tɔw olu minnu olu fana bɛ modèle ni k'olu bɔ u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan o kuma ka nin sigida in ni k'a lasanuya ni ka jɛya ni k'o lanati ye k'a kun ye maa wɛrɛw bɛ se k'a ye ni ka ɲɛbɔ u fɛ ani marakɛbaa minnu bɛ n'o ye commune maa ɲɛmaaw ye ani k'a dɔn jamana yɛrɛ ka service technique minnu bɛ olu bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u ma cogo min k'u bɛ a bila o minɛ kɔrɔ association n'o o ye association des tailleurs artisans et mode artisanat o ka nin hakilina min filɛ k'a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ nisɔndiyaba fana ye commune maaw fɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ commune 6 a maaw ye o yɛrɛ k'a fɔ u ka jɛkulu sigi ni bi cɛ n'o b'i k'a dɔn ka bɔ 2019 la ka se bi ma olu ye wulikajɔw caman kɛ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka baara yɛrɛ bɛ se k'a lasinsin cogo min n'o ye tailleur ye ani mode yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɔli bɛɛ bɛ se ka wasa sɔrɔ finiko la cogo min k'o ye olu ka jɛkulu sigi kunba ye nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ saniya de kɔnɔ ani k'a dɔn k'a sɔrɔ i bɛ saniya yɔrɔ la yɔrɔ min n'o bɛ k'a dɔn wasa ko fɔ i b'a ye kanto n'o bɛ Tayiru Male ko fɔ a ko k'u ka nin waleya min n'a kɛlen filɛ sɔgɔrɔji k'a kɛra hakilina ɲumanba ye sigida maa minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɔra ne ka i k'a dɔn u bolo don u fɛ walasa nin n'a ɲɔgɔnnaw n'a bɛ se ka kɛ kuma ni kuma kɔrɔ sigida bɛ se ka lasaniya cogo min na an k'a fɔ Gédéon Kulubali ale min ye jɛkulu maa ɲɛmaa ye o kɔni y'a ye wele k'o bila k'a dɔn k'a fɔ jamana ma k'a fɔ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka lanati ni sanuyaw ye ani bɛsɛyaw olu bɛ se ka sinji cogo min olu b'u yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ nka u ka kulu fana sigi kun ye mun ye n'o ye association des tailleurs et artisans et mode du Mali olu ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka yiriwa ni k'o kɛ u yɛrɛ ka baara kɔnɔ cogo min olu min ye sifinakaw ye o k'u ni bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka misaliya di k'a dɔn k'a fɔ sifinaka tɔw ma cogo min na nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka sinsin ani ka yiriwa cogo min na Tayiru Male ale ka fasiri dɔ a y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ. K'a Male. Jama. N'olu ye journée d'assainissement walama salubrité kɛ. Awɔ. Bi ye journée internationale de l'enseignant ye. De l'enseignant. Awɔ. Siga t'o la. Kalankaramɔgɔw tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛmaa fɛ. Kojugu. Min ye Madame Konate Araba Sibi ye. Awɔ. Kalankaramɔgɔ yɛrɛ don. A jolen dɛ. Awɔ. Maa ninnu ta in dɔ tɛ dɛ. Ale ye kalankaramɔgɔ yɛrɛ ye. Baasi tɛ. N'o tɛ a ye baara kɛ Manantali a dɔnnen don ye a barika bi Ala barika la n'a furukɛ sigi mɛ Tabakɔrɔ yan tɛgɛ lafiya bɔ la a ko olu ka don yɛrɛ kama k'a b'an barikada ko k'an wale ɲuman k'a barika ye wa ko kunnafoni k'a tɛ tɛmɛ a kan k'a bɛ dugawu k'an ye kunnafoni k'a jan da ya masha f'a yɛrɛ a Konate a ka fo a Sibi a ka fo o kumana le patriote b'ale ta Janjo ni ye le patriote ta min ye k'a dɔn farafinna a ka kanabila a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ko de bɛ da la
la o ko de be sena ayiwa ko min ye yɛrɛ masulu ye maa wɛrɛ kɔrɔ anw dɛsɛn bɛ k'an yɛrɛ bɔ o gɛlɛya de la o dekun de bɛ an dala farafina kɔnɔ yan k'an yɛrɛ bɔ dala ka maa wɛrɛ bila an ni sancɛ o hakilina min banna farafina ko o ko i k'a dɔn ko o kuma de waati sera ayiwa ko min ye i k'a dɔn ni y'an yɛrɛ ɲininka kuma bɛɛ an b'a fɔ ko maa tɔw de b'an ni sancɛ maa tɔw de ka fisa an ye o de hakilina dora anw kun na an nana an yɛrɛ sɔrɔ o ko cɛ ma hakaja o min filɛ nin ye ko nana kɛ anw jolilafɛn ye k'a jira k'a fɔ anw de ye dugumama ye maa tɔw ye sanfɛfɛn ye ko min y'an ka jamanaden an ka jamana marabaa minnu bɛ yen n'olu kɛra nanzarajɔnw ye ani nanzara ladɔnw ye k'olu de ye nin fari da ni k'a jira i k'a dɔn diɲɛmaa la k'a kɛ ko anw y'an tɔnsi mɛgu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ se t'an ye dabali t'an ye o kumana k'olu de ye jamanadenw ani jamana yɛrɛ k'a lase nin kɛnɛ ninnu ma ko min ye o maa ninnu ye k'olu kɔni olu kun tɔnsi mɛgunnen don wa i k'a dɔn u bɛ siran u b'u yɛrɛ majigi ka maa wɛrɛ bila u ni sancɛ ayiwa kuma gansan tɛ dɛ ani nɛnijugu k'olu ko tɛ dɛ fɛn min ye kuma n'a taabolo a n'a ko n'a cogoya ye ko ka maaninfinw hakili lakunu ayiwa ko an kɔni bɛɛ ɲɛkinen don ka kɛ farajɛla kan faransi yɛrɛ ko bɛɛ ko k'u y'an tɔɔrɔ ayiwa ko ni ɲɔgɔnna minnu filɛ nin ye a kumaw i k'a dɔn k'a fɔ ko kumamugu don kuma camanw don nka cɛsiri ni wuli ka jɔ o de b'a to an bɛ bɔ o degun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ka ja ko a bɛ maa hakili jigin jamana ɲɛmaa dɔ la ko Hugo Chavez ale kɔni ni Américains ye san caman kɛ u bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen bɛ mankan ci bɛɛ bɛ ɲɔgɔn buruja an bɛ ɲɔgɔn bɔ da la ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko jamanadenw an kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛkinen ka kɛ u kan ale yɛrɛ ka jamanadenw fana tun b'o cogo la waati la bɛɛ ɲɛkinen don ka k'u kan nko nka ko o si ma se ka jɔli kɛ o n'a ta bɛɛ hɛrɛmugu min ni jamanadenw tun bɛ k'a makɔnɔ ani kanabila ni lafiya ni yɛrɛma hɔrɔnya min ko o ma se ka sɔrɔ a ko jula cogo si la san tan bɔ ɲɔgɔn ko ko ninnu bɛ sen na ayiwa ko ni anw fana m'an yɛrɛ bɔ a ko kɔnɔ an bɛ nin gɛlɛya min na o min kɛlen bala ye an yɛrɛ bolo anw ye o ye anw ni tɔnsi mɛgumɛ maa wɛrɛ kɔrɔ k'a fɔ k'o de b'anw ni sancɛ o ka fisa anw ye ko n'an m'o hakilina bɔ an kun na farafinna ka kanabila ni yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ man di janyo masa ko anw bɛ se ka amiri k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ɲininkali dɔ an b'olu kɛ an yɛrɛ la tuma dɔ la hakilimaw fana kan ka i k'a dɔn ɲininkali ka jaabi ɲini a la ayiwa ko min ye gɛrɛbu banbali ye ka jamana yɛrɛ k'a sigi a sen sabara kɔnɔ ka kala buruja ka kalanko lanɔgɔ ani i k'a dɔn k'a fɔ ko yala o ye kɔkanmaw ka baara ye wa o ye farajɛla nɔ ye wa ko an ka ɲininkali dɔw k'an yɛrɛ la an ka jaabi ɲini ayiwa i k'a dɔn ɲagibaliya o min b'an ka adamadenya taabolo la ko ɲagibaya fana ye kɔkanmaw nɔ ye wa ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu an ko ko olu ka kiiri i k'a dɔn k'o ye tako fila ye maa min ka d'u ye ani min man d'u ye ko o kumana anw yɛrɛw fɛ yan an kɛn bɛ k'an ta kɛ cogo min ko yala o y'u nɔ ye wa ayiwa ko min ye i k'a dɔn balo sɔrɔbaliya ye ani balo i k'a dɔn a gwɛlɛya ye ko kɔkanmaw nɔ y'o ye wa ko nin ɲininkali ninnu tɔ min bɛ sigi ayiwa ka maaw ta baara la tacogo si bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ maa dɔ ye k'o bɛɛ ta k'o sogolo baara yɔrɔ la sinji sira balima sira lemana sira ko yala o ye kɔkanmaw nɔ ye wa ayiwa ko min ye ji sanuman sɔrɔbaliya ye ani k'a dɔn ti n'o ye kuranko ntanya ye anw ka jamanaw kɔnɔna k'o bɛɛ kɔkanmaw nɔ ye wa ko jamana yɛrɛ denw ka i k'a dɔn ɲɔgɔn batobaliya ni ɲɔgɔn bonyabaliya circulation na ani k'a dɔn k'a fɔ maaninfinw ka ɲɔgɔn buruja ani ɲɔgɔn lanɔgɔ nkalonbatigɛ ka da ɲɔgɔn na ka i k'a dɔn kabila tiɲɛ ka i fɛbaw k'olu kɔ don i la ayiwa ko fɛn filɛ nin ye ko nin bɛɛ ye banajugu ye anw na ko nin banajugu bɛɛ bɔra kɔ kan de ayi nin bɛɛ ma bɔ kɔ kan dɛ basi tɛ y'an yɛrɛ ba kun ka baaraw ye o fana tɛmɛnen kɔ yurugu min bɛ kɛ kɛnɛ ka panbara foyi ti bɔ a la n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ka jidi k'o sigi a sen sabara kɔnɔ k'o muluku ko i k'a dɔn k'a fɔ ko yala an bɛ se ka o fana da kɔkanmaw de kun wa ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye anw yɛrɛw ye ko anw de kan ka nɔbɔ ko dɔ la fɔlɔ an ka sigi la anw de bɛ nɔbɔ ko dɔ la fɔlɔ yanni an ka i k'a dɔn kɔkanmaw k'olu ka ko ta k'o da nin kan dɛ k'an ka ɲinɛ o kɔ an bɛ min k'o kɛlɛ la a n'o kumamugu la o kan ka kɛ cɛsiri ni wuli ka jɔ la ko faransi filɛ nin ye an ye mankan caman ci u la tiɲɛ don o jogo man ɲi CEDEAO o fana ye i k'a dɔn dangadini min k'anw na ko yala kɔkanmaw y'o kɛ an na wa ayiwa ko min ye wuli ka jɔ ye ko sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ don farafinna bankun kan bi faransi an bɛ k'o kɛlɛ an bɛ ka CEDEAO kɛlɛ marabaajuguw bɛ ka kɛlɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ye ko ɲuman ye o kumana ko nka an kana an ka waati latiɲɛ ko temps perdu an ka n'o kɛ ninnu ka kɛlɛ la ko an bɛna an fanga a n'an galabu ani di min b'an farikolo la n'o ye énergie ye an
no bela jile tie kele gwanza na ka soro kele were be o kan bina ke na fo ka fo solo abi singa fenjama nove na ta no dun o wa iba ka fo ko ni ko ta ko laje ko an yire ka do ka fo an ga tabulu ko an ni kan ga chesiri kan ga bara dike an ga bara ke tie ka fo an ga nyon bunya o kuma na ko an bebe ka jie bebe ka kuleni munu ntogo ebi ni mawu ko bunya no yiri silaye ko ma bunya yire ko ku kongo kunti cha nyeko amika giru luka mbi ko ma wuli doro ka tani yo na ku anye bole flu fe femina ku ye gele ya uye ka senya uye ka chesiri uke ka soro ka bara ko de faru udala ma to be manganchila tumami ku lanogo ku buruja ka nyini ku bu dilitige santa anaku ngamve uyo ke udadile do matu kono ta do ja ube bara la ya saka mona bo wire la dona na taula kan flo kene de kan abarika ko o de sila ka mu ga giro no fe uya ke tuko min kan fana ko la de ka fle bo o kuma ko min yi ka do ni bingane nuye ai wa ko ani ko ba kunda munu na mi ko ta ga nyon segere ko kunto sila ai wa ko min yi ka do nyon la noy ani jamana ko nyon la buruja ko nin ci ye ni be ko ba kunda unye yana nganga ka do galabu ci wala de anganga galabu do barala ko baraka anga jamana jiri sirai aiwa ko risila yo dade mawere nyina ku dese ani ka do ka fo tonsi mekudo ku dade le kundo ko baka aiwa ko ka do ni je zemineke ku poira domi ku kera troisième puissance du monde ku kera oye aiwa minyi ka do ka fo première puissance de nucléaire ko risila kera do ko muyasu mabarake wa o kanga ko ba kunda ni kuma ba dabla anga kele kunda dabla anga yire maforonya tesoro na mabarake wananye ke ka mone bwanyere la ko mato bambunya alusete ko bu farana alusete ku jabato te anto ka sabu ke anga siba ya debatu be farana wa kunna mabarake fanga to ni ko ba kunda nuna kanta ke pui ani pui kan pui o ko na ko ni nte ko ko alla ba mina ke Jean de la Fontaine ale ka fota doye mi ngere ani ka do dugumene ngere ni dugumene ko an gembe kan nazara la ke ngere yi an ke dugumene ko fanga bo mina de kuno anga bokono siri damile aga no blasire ni le patriote anya bokono kromro wo ikado ni blasiraliye ni gere ma faranga akila taka na te ula matala beledile bi yere yo kono kwanga anyere gani jani wati mina ko bi alakaje wati na tama beledile ikado mi no betalike kuna fundi gafe mi ne be mbulu mo no ba no fe we informateri alekuma nedo akoko NPC ko uluka sigita ko bi kononto ani wolon vlana oko o sigira singa oko sigisinga minvle kuma mi metarike 97e session extraordinaire cadre conseil d'administration institut national de prévoyance sociale oko ni sigi ka kere kado alamsa temani kalo klemuga ani kononto no obi kado septembre kalo kufo mi ni amanyema ya kuma akme ikado ngafo akera amanyina no bi kado kafo ukapisi anika okufo no yakuba katle kasi kado kafo NPC a directeur Bayrema no be Ousmane Karim Koulibaly nika okufo padiba koko ukuma baro sigira minga we hakila miri bisega ke tugumina min yen musaka yen nafulo minga ikado kafo NPC la min bulu daledo soro munun zorola ani bara bi tugumina ani katse mamunu no luka retraite waru be di ikado abi diladi dikamunu nye gele ya munu be bara kono uluka bo ala wala sa wasa munu ni kado ulu nyalla nyi medo uluka ke ko sabati linye riba ye kanto kafo directeur général mimbe NPC kuna no ye ankara mo Ousmane Karim Koulibaly ani kado kafo NPC a conseil d'administration manyema no ye yakuba ikado kafo katli nunu mbele jele ni jamakulu chama mvana nyina ye hakila miru ni kulu chama nge hakila miru munu ngonnana ikado banque malienne de solidarité ni abe ikado kafo BMC kufo uluka empreinte obligatoire udaduna ula ode kafo fere woro buna sigini ikado banki oye wala sa egele munu no lu be ikado kafo soro ketugula ulu bisega ke ikado kafo teliala o gele frabu soro la tugomina badriba ye kanto kafo jatimina kono o ka beni jamana be ikado de kunu gele muna bi ode budget munu no lu prévoile do samba fla ani muga ani fla kono o kuma ko bara kele ulu de bito sina samba fla ani kado muga ani saba o konna ba ko ko keme keme sara bara ula wasa ula soro le kera munu nye ka be ikado kalo kile bisaba ni kelema na be utukalo kofo o ye bi woro bunyangwe sefa wari miliari keme ani bi nani ni nani ani million keme flana kungamve koromru ikado ko lu beledele ko ngera musaka
kauye munun zera kallanyini ni kula soro o kuma na ko ka tabla fo December kalo kile bisaba ani kilena ikado ko nyini ni be buli minga ubi talike hakilla dina sefa wari miliyare keme fla ani binani ubonyangula wadri ba ko wuli ka job no lu bi sena yentipasi kono ode fere wo fere se ga lanati mali de munu nolu ko ni aflelendo ala ani mamunu nolu sigero benimbe kokran jamana ka olu fana ka ikado bisega wasa soro tobi ikado ko Usman Kulwali anaka jamakulu kube ubara minede kono wadri ba ko ikado ko mi mitalike la nyinuna no yedona na taw ko ma ko prevision annuel iba ye ka fo ubutu ujigisa be mina we sefa wari miliyare keme fla ani muga ani kili ani million keme shegini tan ani duru bonyango wala samni no ye la nyini barawye olu ka se ka ikado sefa wari miliyare keme ani muga ani wulon fla kulu baraw sigi singa samba fla ani muga ani fla kono ko wale munu no lu sire ko olu munu no sigira singa bi ambita yera soro ikado keme keme sara biduru ani shegina kungamve la nyini kani wele kani munye ode ka fo minye conseil d'administration manyemai no bi yakuba katle kufo ani INPS manyema ukoko fero bi ke sababu kuma na kan ningura fie ni chagedana ani mamunu nolu kai musaka obedi umani chagedana fe ulu bi se ka ke lafia munu ngono ikado ko bara no hakilla miri ulu de bese na halibi amewati mne kosa adama jara service de relations publiques INPS la anyabo informateur ukabi bola informateur ni alibla ame adamana chake nyombela jelefo anyoma sa meni katadire nubota tuni ni katadire nubota minyi kado joilani fana ke ko bingani taraka jamaja mobli do segere no ikari ko ma kelentura mana janyoma sa minyi kado kari do suye kadu gujent nena kalo kle fla kadu guje kle sabala ba fla ni mwani fla sa ina october kalo femi so ngara nege duru wati wi ibai ka fo ko gwana ani kado kalfa buni nyonje joila osirala femi kilometre damado ka konfana nye vai ka fo ko miye mado ye buna tige madon kutumbe ka do bulifese $9 o fine kirikiri janjo masa ku tara ujo karni nye ka ikado o lajo no ye ikado zana transport ko femi o karisa compagnie erzana sake compagnie erzana oluka bulifedo do ku kwa ka jo so brege masonga jo minge o sigale na kula ko ne ka ba yere nyini uye mugu dashidam ne ikado bulifena ko fuko ja o lajo wajibi uya lajo wajibi ko mado fona be o mami o mabo temenze na gwanza o ni tora kola no yenu muketra ore ibai ka fo ale kumba halala bolife ko no ale de berani ni ko yin ayijo ko laje minge ku ka kize fulufulu le do ale soro ka do kungulola ale ko ntura amabo aga banandala chushila be mi kare ko no mawi ka soro ko lu bela jile ko lu labo ku be dobi bulula hereo na fulu mafon ka bela jile minola janjo kuna fone mi indasema adama jabate ga fola indikata diru nuwo kono akoko nuntumbe matambo nyongo bo marama febu bulu fuka nyokurunshori uko mi mako kalashi ani pistole automatiki nimbere kumen no mabulu ku ye erzana uya lajo o mi bulu fe bulu bae no sugrege ale ko ni kuntifega jona ka mikado ko bulu fe kono mawi ayanyi ni ka baere nyini sa ye mugudda shi ka do ka karnena o kuma manya mingo ya wajibi lajo ka kar kono na bela jile dobi ka mau dobi bulla hero ka bela jile minula o numuge ale temenze nasa abaka bolife kono o ijoli minge ka kula jewa kuna ko kisede ya le soro ofuna simve o mi ya soro sa bandi nunu ibai ka foku ka ikise ya soro kungulu ya mvanve o ale ko ni mabwala chuko shila fe mi ni bandi nunu ye uklale ko ka barala uklale ko maudo de willa ku ka hereu anu bulla telefoni ko lu bela jile minula yekene mineni ka tunu ka do shue o fe mi ka ro ka fo ka ta se ni doima kibai ka fugo jolani fana che asira kumbuli hakilla tige ma kunti joroy wa miye bigani ngo nuye ko kunkera osiraka ko nga ko ni mfana ikado mani fu hamina ko belebele do ebi insira mi vle ko be kumiti kata ga segina ga soro fo mi soro akilla tige re damandango no ngani ko dengura ngoyola gane temenesa so wada kene fe ba ka fo ni wale ende kera haka ja ko mi ngo ni gara ikado alama abona ninye kar ko no ma onni mato ola ngami ikado bulfendigi ko ja o ka ko kara miwa o mi jowa ko imbe sina tuma ma le yijode aka bulfen fari de
mena ne tora de bandu nyena ko abe ka nyini ko lu don wala ma do kana na soro jamana min bulu buna tige don o kuma we mugu dashi ale ka famvela ina amma mobili pare faga minge usirango jugu were fe ko jate minekela do o kuma na minye ale soro le sa kungulo la abiribile abinimineza o kuma na ku ya ta ninga ta na shiro ya fo chugo mina kata na ka do kene ya so do la kata bla o shumara yorola fana o konnala ay wa kuna fun labango ne ajira ko num getara wure mabu aka bananindala le kunta to do joila rede aka demba yala kata do kun labake aka demba yala o nga abenani ni ngoyi ala ko ni ale to ni ngoyi na fe mi brigade territorial mi be nyo gendarmerie munu be fana olu ko ne wuli ka joshi bela jeleke kwa sa yele kamana ni ngoyi nga mamunu ya wale ke ko lu fana tege ko ukuye o commandant ne brigade territorial ay jamana de edugu mo ko ne wele ani sigida fana na lamunu be ki janto be ki hakli sigi ay wakajate mine ke ni yesiga na mai munu nani yoro ko fole no ana lamunu fevena iga kuna foli no goni duma jona yo wele bla dugu duma adama jabate aga no bla sene anya bo ni ka ter ko no janyo masaw ka bidon boli du korbo mi do ke num ke ala ka dairo sama ni wali mi na kele fe ambe ka do ka fodu kala ka kishini ma la ni ko ni hakila tiniye bo ni na nyu no ngon be ka na jatike ngamana ke tugo am sega hakila sigi min ke ode an jigi bala ka fo mi wulu masri tabawi na sega baren se bokoro ke kusube sanjama ko ti ba klik ati ba klik wa bandu de donner do ko la ke ga do fengile unte sega ta ni yere wale ku metu ka ka chaya abisa janu fo akunjora vraiment la ni wati mi vle ni dungura yengola ni dungura yengola nyama klubala sega tala janyo masa yananga ikado bi anyi bitanyongriye sa